Ee. Awɔ. A diyara n ye sa. I kun b'a fɔ 50 000 la. Awɔ, a b'a bɔ. Ok. Merci. Oui. Deux, trois, Oui, encore. quatre. Oui. La fin. Je t'aime. Bisous. Oui. Oui. Je t'adore. Ok. Je prends ces 5 000. Oui, ça c'est pourquoi. Il y a taxi passé. Et moi ça, non, je t'aime beaucoup. Moi Il n'y a aussi, je pas t'aime. l'homme pour toi. N'est-ce pas? Oui. Ok. Sinon, à part ça, Oui, ça va. Bébé, il va me faire mon fille. Je veux qu'il gagne pour officialiser maintenant pour que tout le monde soit au courant de ça, notre relation. Je suis tellement pressée. Mais je suis déjà sur le chemin, non? Si, mais je veux que tu fais vite. Je vois que tu es pressé. Très pressée même. Mais t'inquiète, ça va aller. Ça me ferait plaisir. Ça ira, Inch'Allah. Mais Demain. les... Hein? Demain. Je t'aime beaucoup. C'est pour cela que je veux que tu m'aimes? O sira fɔlɔ de. Il veut faire. E b'a dɔn ne bɛ fɛn fɛn kɛ, ne b'a bɛɛ k'e de kama. N'allez c'est ça. Sire. Ok. A diyara n ye. Ne ka mun pressé len don dɛ. Non, non. I bila bɛɛ la dɔrɔn, a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ sɔɔni. N b'a fɛ ka kɛ madame. Madame Konate. Confirmez-le. Ok. Eh, masa. Ni ko sigira sen kan dɔrɔn, Awɔ. n bɛ jugusago in fili a kɔjalan kan. A banna dɛ. An bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye. I k'i teliya ko in fɛ sa. Ok. An bɛ don so joona, sinon i b'a dɔn a bɛ gɛlɛya. I jɔ n ka bisou dɔ d'i ma, an bɛɛ ka don. Bye bye. Ok. An la. Quelles sont ces manières? Mun kɛra? E tɛ se ka gɛrɛ ne la. I ka kuma fɔ sa, ne pressé len don. Hey, Sa. approche-toi d'ici, ouais. Je suis là. Je ne te comprends plus, hein. Dis-moi, mun de bɛ au juste? Il n'y a rien du tout. Non, non. Et qu'est-ce que tu vois, quoi? C'est-à-dire, dans ces derniers temps, i ka comportement bɛɛ changera. C'est obligé. Parce que tu es fiancé. Hein? I ka fiançailles de kama i bɛ k'i yɛrɛ la fɛngɛ fɛngɛ. Moi, j'aime pas ça, hein. Je te dis. Foro bi bali wolo kili 9 ni foro bɛnna o bɛ kɛ cogo di o la sisan? Auparavant, tu décrochais mes appels. Quand moi je t'appelais, tu viendais, c'est-à-dire tu venais au rendez-vous comme tu veux. Mais actuellement, tu trouvais à un rendez-vous ces problèmes. Il y a quoi au juste? Il n'y a rien du tout. Non, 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 c'est impossible. Mun de bɛ yen? Foyi tɛ yen. O tɛ se ka kɛ o. Fɔlɔ i bɛ na cogo min na e tɛ na ten, sisan e tun bɛ kuma cogo min na e tɛ ka kuma ten. C'est-à-dire, Ko dɔ tu es cayara toujours c'est énervante. Ok, ko cayara. À raison de quoi? Ou bien n bɛ ka fɛn dɔ de kɛ min man ɲi? Hein? Parle. N bɛ ka fɛn dɔ de kɛ min man ɲi. Solo, i bɛ tiɲɛ dɔn. I bɛ ka n kunkolo chauffer yɛrɛ de. Kuma t'i da kɔnɔ. Se kuma t'i da kɔnɔ, a to yen ne ka taa. Quoi? Tu as bien entendu ce que je t'ai dit. Kana ka nin kumabaden fɔ, kuma tɛ ne da. Ɔ, ne bɛ k'i lamɛn. I t'a fɔ kɛ. Tu sais ce qu'on va faire? Oui. I ka manamana ko, i ka manamana yala ninnu, i b'a bɛɛ dabila, ok? N'importe quoi, ouais. I tilala? Awɔ. Ok. I b'a dɔn, ne de bɛna proposition dɔ k'i ye. Est ce que furuko in, an t'a bɔ a ma? E ka lafiya, ne bɛ lafiya. E tulo b'i yɛrɛ la kɔni. Si. Y a pas de souci. N'i ko k'an ka furuko in dabila, les dépenses que moi j'ai fait, vous allez rembourser. Furu nafolo minnu bɔra, fiançailles don, an ye wari min faroté, c'est à dire diɲɛnatigɛ kɔnɔ fɛn fɛn bɔra ka don e kunkanko ko la, n'o ye furuko ye. K'a ta relation daminɛ jusqu'aujourd'hui, a bɛɛ bɛ rembourser à condition. I ye fɛn ninnu di Jeliba ma, an bɛ se k'a remplacer. Remplacer, ça, il y a pas de problème. Mais c'est que i y'a faroté ani ton ninnu, ne tɛ se ka foyi remplacer ye. Ça ne me regarde pas. Ok, moi aussi. Moi, j'ai juste besoin, tout ce que j'ai dépensé sur toi, vous allez rembourser. Il n'y a rien d'autre à dire. Ok, n'importe quoi. Moi, n'importe Ouais. quoi. Zina, qu'est-ce qui se passe ici? Mun de bɛ yan? I ye mun ye? Je rêve ou quoi là? Nin ye jɔn ye? N dɔnbaga dɔ don. Quoi? Tu oses me dire k'i dɔnbaga? N ka cɛ, fana sa, tɛmɛ Ne i ka ko sira k'i fɛ ka sa. fara ne An b'an la. ka ko la, an b'i ɲɛsira la. N'i m'i da bɔ n ka kuma na, n bɛ n pan ka n cun kan sisan, manamana mɔgɔ bilalen o. E b'i pan ka Je cun suis kan, e pas bɛ ne comme toi, dɔn. ok? Impoli que tu es. Kana na ne Nin ye neni jɔn dɛ. ye? C'est qui, lui? C'est lui que j'aime. Hum. Donc, c'est avec cet abruti que, c'est-à-dire, tu m'énerves souvent, c'est-à-dire, tu es là à embrouiller ma tête. Ça va pas chez toi? E t'a kalama k'a furulen don wa? Juste, ne tɛ k'a fɛ k'i ka fara ne la. I tɛ se ka fara ne la. Je comprends maintenant. Muso ka ca. Taa dɔ wɛrɛ ɲini. Ne T'inquiète. ka bɛn ni ne ye nin choisir. Oui, je comprends. Mais e tɛ, ne de don. Je sais ce que je dois faire. Impoli que tu es. Chérie, nin ye jɔn ye? Cɛ, ne ye n ka dɔnbaga dɔ dɔrɔn. E diminen don. Non, ma dimi. O kana dimi min k'u la quand même. I b'a dɔn quand I b'a même. dɔn, e de kama ne ma kuma quoi. Kana kuma. I b'a dɔn que ne b'i fɛ sa. Allô? Hey, chérie. Ça va? Ouais, ça va. Ok. Walahi, dɔɔni. E kun taara min? Ne kun ye sokɔnɔna fan bɛɛ ni min ye. Non, n kun bɛ appel dɔ de la da la. D'accord. N'i taatɔ ye baarayɔrɔ la? Si, n bɛna taa baarayɔrɔ la. Ok. C'est bien. N ye n sara n ka mɔgɔ dɔ la. Tile filanin na kan ka baara d'i ma. Kana nin fɔ n ye sa. Ne m'o kɛ, ne b'o kɛ jɔn ye sa? Ok. O diyara n ye kosɛbɛ. D'accord, problème t'a la. Na n ko bisou k'i la ye. Ok. N bɛna taa. Mais bi baaraba tɛ n bolo dɛ. N bɛ sɔn ka na joona. Si. Ok. Komi i kelen bɛ so kɔnɔ yan nɔ. Ɲɛnafin bɛ k'i sɛgɛn dɔɔni ou bien? Non, bon, n bɛ to yan, n bɛ connexion kɛ, fosi, i bɛ se k'i ka temps ta. N'i ko n ka temps ta, n bɛ taa so dɛ. N b'a dɔn sotaga ko de b'i kunkolo la. Problème t'a la. I bɛ se k'i ka temps ta, a ka di i ye cogo min na, i b'a kɛ ten. D'accord. N ka na. Ok. Bye bye. An b'a kɛ ten. Bonne journée à toi. I hakili t'u yɛrɛ la dɛ. N'Ala sɔnna a ma. Kan bɛn. D'accord, n bɛ tila ka wari in ci i ma, i y'a faamu. Ma chérie. Oui bébé, ça va? Oh. C'est comment? Oui, ça va. Ça va? Oui, ça va, Dieu Ok. merci. Ok. Ça va. Oui, ça J'ai va. vu ta femme sortir. Oui. I n'a bɛnna? Mhm. Ne n'a bɛnna. I teliyala o la dɛ. Ee, ne pressé don a ka bɔ. Ok. Sinon, plan ma bi. Zéro, zéro. Mais bébé, je peux te dire quelque chose. Est-ce qu'on ne peut pas arrêter ces jeux de cache-cache là? On cherche un endroit pour aller discrètement, on se voit là-bas, c'est mieux. Dans un appartement, c'est mieux. Tu sais quoi? Oui. I b'a dɔn, o hakilina bɛ ne yɛrɛ la. Mais pour le moment, n bɛ ka ci dɔw de ɲɛnabɔ fɔlɔ. Faut que olu plan ninnu ka sigi sen kan. Ça aussi, c'est vrai. N'o tɛ n'an ko an bɛ taa tan dɔrɔn a ma nɔgɔ quoi. A yɛrɛ ko ne ma sɔgɔmada in na k'a bɛ ka baara ɲini n ye. Donc i b'a sɔrɔ ni baarako ɲɛ sɔrɔla dɔrɔn ko tɔ bɛɛ bɛ nɔgɔya quoi. Inch'Allah. N'est-ce pas? Oui. Ne bɛ ka nin fɛn fɛn kɛ, ne bɛ nin bɛɛ k'e de kama. Sabula ne b'i fɛ trop. Ne de b'i fɛ sa. Zi. Oui. Bien. Ma dɔn an bɛna profiter journée bɛɛ la. Ah. Parce que a bɛna fo wula fɛ de. Il n'y a pas de problème pour ça. An bɛ ɲɔgɔn bolo. Oui, je suis disponible. Je suis à toi. Ok. Quoi de neuf? Allô? Yɛrɛ il est temps k'i ka mobili dɔ ɲini ka bɔ senna tagama in na ten. Don o don i mana bɔ baara la f'e ka taxi de ta. I b'a dɔn ye chef, mobili ko bɛ ne kunna koyi. Mais ne bɛ ka siran Bamakɔ circulation nin ɲɛ. Cɛ, n bɛ min f'i ye, mɔgɔ tɛ circulation dɔn ten, tu vois un peu. Dɔɔni dɔɔni i b'a kɔnɔ, dɔɔni dɔɔni i b'a dɔn k'a faamuya. Mais n'i ye to ten k'i bɛ ka circulation kɔni ye, i bɛ mɛn tan dɛ. To tan, n bɛna chauffeur ɲini. La o la n bɛ sɔrɔ ka mobili ko ɲɛnabɔ. D'accord. Eh, chef. Oui. Ne cɛ ka baara ko a bɛ cogo di dɛ? Désolé, ne yɛrɛ hakili kun t'a la ka dɔɔni quoi, mais t'inquiète. Poste dɔ bɛ yen. N bɛna lajɛ an b'o d'a ma quoi. O dun bɛ diya ne ye. Awɔ, n ka baara yɔrɔ min bɛ ba kɔfɛ. An b'a lajɛ an bɛ baara d'a ma yen. D'accord. I y'a faamuya? D'accord. Et au fait, moi je voulais te rappeler. E tun ye proposition min kɛ ye dun? Chef. Oui. Tu sais, ne ye muso furulen de ye. A tun man ne ka don olu ko sugu ninnu da fɛ quoi. Tiɲɛ yɛrɛ la. Jɛnɛ. Oui. N bɛna fɛn kelen de f'i ye. C'est-à-dire, personnellement, moi je t'aime. Ne b'i fɛ fo k'a faga. Tu vois? E yɛrɛ k'i jateminɛ dɔrɔn e ka ne. Moi en tant que chef, toi en tant que patronne. Tu vois déjà l'entreprise. Je sais, mais a ma nɔgɔn. Ne ka dignité tɛ ne permettre k'olu ko sugu ninnu kɛ. S'il te plaît, essaye de me comprendre. Tu es là, ta dignité, ton mari ou quoi là, je sais pas trop. Cɛ yɛrɛ min tɛ baara la, tu vois, e de jɔlen don n'a charge bɛɛ. Là, ni ne y'i furu sisan, donc ni voyage ka di ye, je vais t'envoyer là-bas, donc hali n'a ka di ne bɛ mobili ni fɛn bɛɛ san ka d'i ma. An bɛ tila ka cɛ in fana ta baara la si tu veux. Non. Ne cɛ ka di ne ye, a ka baarakɛbaliya ne sɔnn'o ma, ne b'a fɛ ten. E bɛ ka minnu fɔ ne b'olu kɛ déjà o. S'il te plaît, essaye de me comprendre. Non, chef, Ce tiɲɛ n'est yɛrɛ la o ma pas nɔgɔn moi en dɔɔnin. tant que tel. C'est-à-dire, fɛn dɔ de don e tɛ se k'a faamuya quoi, tu vois un peu. Cɛ b'i bolo so kɔnɔ, cɛ yɛrɛ tɛ cɛ a mago foyi ɲɛ n'a bɔra so kɔnɔna na dɔrɔn, nafa foyi tɛ cɛ nin na. A ka Il est di ne toujours à la o kan. maison. A ka di ne o kan vrai dire. A tun man di ne ye nin ka tɛmɛ ni ne cɛ tiɲɛ yɛrɛ la. Oui, bon. Quand même, je veux que tu te réfléchisses bien. I bɛ se ka n bila yan, ne tɛ sɔn. D'accord. N b'i bila yan, mais a ka di ne ye k'i miiri ka ɲɛ quoi. Eh, chef, kan kelen de don, bye bye. Ok, rentrez bien. Prends soin bien de toi. Merci. Ma chérie, on a passé une très bonne journée. Très bien même. On est satisfait là trop. C'est pareil. E yɛrɛ bɛ ne kɛnɛya. Ne t'a dɔn n'i tɛ ne ka diɲɛlatigɛ la ne bɛ kɛ cogo min na. Nin ye muso samara ye dɛ. Nin dun tɛ ne ka samara ye. Kuma la jɔn nana yan ne kɔ? O dun de don. Ayi, n bɛ taa nin lajɛ. Bébé. C'est déjà 17h, je devrais rentrer. Bébé, hali an ma mɛn ɲɔgɔn kan, e bɛ taa sogo min yɛrɛ. Ayi, n tɛ tiɲɛ. Est-ce que ne tɛ sigi o la? E kan ka mun de kɛ sisan? Ayi, Jɛnɛ, si dusu la. Si dusu la. Si si, an bɛna dɔɔnin sa. Depuis sɔgɔma ne bɛ yan. Aïcha, dumuni kɛ. Su ko. Bonsoir. Ça va? Kan me wawɗa? Ma chérie, tu vas bien? Non, eh, kuna si, eh, watata. Ça va aller, ok? Chérie, e nana de? Si, ne nana. Ma chérie, bɛna taa. Merci. I yɛrɛ, i kan ka ɲini, mais attends. Warimisɛnnin dɔ bɛ n kun. N b'o d'i ma, i b'o kɛ passer ya ma. Ok? Tiens. Prends ça. O minɛ ma belle, i occupé n cɛ la n kɔ. O minɛ bani. E de la hɔn. Non, tu fais. Chérie, tu vas bien? I ka journée yɛrɛ cogo di? Ça a été? Hmm? Kan'i yɛrɛ fâché sa, foyi ma kɛ, i y'a mɛn? Foyi tɛ yen, ok? Chérie. E, mun kɛra? Ne yɛrɛ ma fɔ ko fɛn tɛ yen yan. Non, foyi tɛ yen. Calme-toi, ok? Et déjà n sɛgɛnnen don, n bɔra baarakɛyɔrɔ la. Bi baara yɛrɛ cayara, n ma se ka taa so bilen. N bɛ taa n ko ka n reposer dɔɔni, d'accord? Chérie, Hmm? e bɛ ka kɛ min ye o tɛ. Oui, je sais, o tɛ. C'est pas ta copine? Ayi. D'accord. Ni copine tɛ ka ban. O de tun don. N bɛ taa n ko ka n reposer dɔɔni. D'accord? Bonne soirée.